Biye tene Octobre kalo kile 21 samba fla ani tani kononto ambalma bamananka meno Mali kono ani Mali kokan nga folini walinyandombe kanyeshi oma ni wati mbasro omunu matrafalembe jabaranu koro yesa absika family sro TV Cherifla bamananka kuna fonuna minu mena walawalalke awye Mali kuna fonu ani jien fanra tawla amba fona ngoni akuma seli bakruba kuna fonuna ladado Cherifla kaw krankranyala amba aidara tanti Aisha Kulibali abe imam Useni aka fatuli kle binani abo baraw buluda Cherifla misiri bakonana min fe alislamu be bo fan bela jele fe kana ɲɔgɔn sɔrɔ bankoni jangine bugula Cherifla misiri bakono ka jɛ ka ni don kɛrɛnkɛrɛnni ka nisɔndiya na baraw buluda ɲɔgɔn fɛ. Farikulu ɲɛnɛgɛ binakun kan Mali samata sɛgɛw denmisɛnninakaw olu ye sɛbɛn sɔrɔ Mauritaniekaw kan fila ani kanankolo min b'a to u k'u ka biye sɔrɔ ka taa Cameroun san 2020 kɛnɛ kan ni fila na kɛ bi bamanankan na kunnafoni kumabaw ye an da bɛna se minnu ma waati kungurunin an b'a fɔ n ko aw dangana. Aw bisimila bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo kɛnɛ kan an da sera ma bakuruba kunnafoniw na lada do Cherifla kaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya an ba Aidara tanti Aisha Kulibali san o san ni waati n'a ɲɔgɔnnaw mana se imam Useni ale ka fatuli kile 40 abo baraw boloda bankoni janginɛbugu Cherifla misiriba kɔnɔna na min senfɛ alislamuw be bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kana fara an ba tanti Aisha Kulibali kan wasa imam Useni aka fatulu u be se ka baraw kɛ tasibila ani hakilijigi ye cogo min na ka ɲɛsin alislamuw bɛɛ lajɛlen ma ni baara kɛrɛnkɛrɛnni a kɛr'u fɛ sibiri don Octobre kalo kile 19 san 2019 a kɛra bankoni jankinɛbugu Cherifla misiriba kɔnɔna na an ka ɲininikɛlaw Amidou Badini Fuseni Keita Ibrahima Kulibali Cherifla jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Kabini san 2006 Haidara tanti Aisha Kulibali Mali Silamatonw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali Silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madana Haidara ka denbaya la Arbaïna bi labɛn Arbaïna Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔdenkɛ Asadul Ghalibi de n'o ye Imam Useini ye ale ni kɛnɛ karabara juguw fɛ cogo min na n'a kɛra silamaya nisɔngoya donba ye o de ɲɛnamayali de do kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a nikɛnɛ karabale tile 40 na Imam Usein Aliyu ani Fatuma Zahara de do kira fɔlɔ ni kira laban mɔden do a nikɛnɛ karabala Iraki dugukolo ka Kɛrbala selifana seli tɛmɛnen kɔfɛ alkurana kalanw daminɛna ani dalayilu kayirati ka baaraw n'u do Cherifla misiriba kɔnɔ Bangoni janginɛbugu la ni gwadingɛ sumana wulu bɛ don ka sunɔgɔ kɔnɔ bi ni ma wulibali fɔ i t'i lamɛn nka n'i y'a fɔ i da bi fara cɛ min sɔnna ka jɛn ka a fɔ ni Ala y'a daminɛ o kɛra Cherif Usman Madana Haidara de ni ko jara a tigi bi caya mɔgɔw bɛ na ko duman na ka sɔrɔ i m'u wele nka ni ko tiɲɛna a bɛ da a tigi ma o bɛ taa ka sɔrɔ ma labilali kɛ Cherif Usman Madana Haidara Ala y'i suganti bari a bɛ dɔn a y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ne de b'a dɔn n bɛ n ka kira bila yɔrɔ min na aw de ye mɔgɔ ye a mana gɛlɛya a t'a bila wa n'a diyara se ka nɛgɛ ni hɛrɛ fana ye k'a b'a bila bari aw ta de don. Lansara seli tɛmɛnen kɔfɛ ja dɔ bɔra ka jira ja min bɛ Imam Useini facogo maana wa ja in jiratɔ a kɛra sababu ye ka maa caman bɔ a cogo la hinɛ bonya kojugu Cherifla duba kɔnɔ Bangoni janginɛbugu la ka laban ka masa wale ɲuman dɔn masa min sɔnna nin ka kɛ u mɔkɛ n'a ka denbaya la. An y'a kanu ansaru sira kan ani silamɛ ɲuman bɛɛ ka se ka hakili to nin don ninnu na an se ye fɛn mun ye ka se k'o kɛ ani u ye baaraba minnu kɛ dugukolo ninnu kan ka mɔgɔw hakili jigin a la aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan an ye assignment parti dɔ tourner n'i y'a ye san 100 yirika kow don a base ye mun ye k'u janfana k'u faga munna u nana kira sɔrɔ sira ɲumanba min kan u y'o minɛ u janfana k'u faga o sira de kan o kelen de bɛ yen hali sisan fo ka dugukolo meleke
mɔgɔ mɔgɔ ni kiraya kasa bi kɔ i tilala ka baara mina sɛbɛsɛbɛra i ka vie bi danger fo ka dogo kelen milike siga foyi tɛ o la an kɛlen bɛ k'u ka kuɲɛ kalifa la ma ala de bɛ se ka an n'u kisi ya rabbi minnu bɛ dugukolo in kan sirifu la an'u kanubaw ala ka n'u kisi ala ka n'u tanga ala ka laban ɲuman d'an n'u ma. Bubakar Jara n'ale ye bololabaarakɛla ye silamɛya donba in senfɛ makaritɔ ko ni maɲumandɔ ko ka ŋaniya jira kɛ Zamzamiyu n'a ka denbaya la u bɔra cɛba min na ni o ye Aliyu ye a ka kɛlɛkɛnbanburu min kun bi banamini juguw ni silamɛya cɛ Bubakar Jara y'o dɔ dilan k'o tɛngu Bani n'a ka denbaya la. Mun ye bila o baara kɛli la o de ne shirifu kanu a mɛnna kosɛbɛ n ye n ka shirifu kanu de k'a yira shirifuw la. N b'a fɛ a ka se ka yɛrɛkɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na. N b'a ɲini jama fɛ an ka shirifu vraiment shirifu ala kira bɔnnaw don u kanu ni an bolo o ye kunanja ye. Imamu Useni kira mɔdenkɛ a fali tile 40 n'o ye Arabayina ye n'a bɛ labɛn an ba Ayidara tanti Ayisa Kulubali fɛ Ahlul Beyitu kanubaw fɛnɛ bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka ye a kɛnɛ kan ka fara silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw kan u ni Sherifla duba denw bɛɛ lajɛlen jɛra ka ko in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. An ye fɛn min ye Husseinu la n'an y'o kala ka tarikuw la an y'o bɛɛ sɔrɔ an ka cɛfarin na ni o ye Samatu Seyd Sharif Usman Madan Hadara. O fɔlɔfɔlɔ o tun ye cɛfarinya ye ayi n'i ye shirifuden kɔni ko cɛfarinya t'a la ɲininkali kɛ o y'olu ka o b'olu la filanan ye jumɛn ye o ye tiɲɛfɔ ye olu bɛ tiɲɛ fɔ u t'a dɔn fɛn min bɛ bɔ a kɔfɛ sabanan o ye majigi ye i mana shirifuden yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ majigi b'a la walahi an ye nin bɛɛ sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔ in na an'an ka président in na ni Sharif Usman Madan Haidara ye. Nɛgɛ ɲɛ 17 de Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sharif Usman Madan Haidara donna misiri ba kɔnɔ sadaka lawulo azimu ani poyiw olu kɛra ka kunbɛn a kɛlen ka kuma ta Zamzamiyu seginna a mɔkɛ sanuma ka kɔrɔfɔw kan ni o ye Muhammadul Mustafa ye nɛma ni kisi bɛ a ye k'a fɔ Useinu bɔra ne la ne bɔra Useinu na dali masakɛ ma fɛ maa min zɔnna ninnu na ala ba ma na fana maa min ba ninnu na o b'a jira k'a fɔ Muhammadul Mustafa nɛma ni kisi bɛ a ye kun ye a mɔdenw kanu a Seyida Sharif Usman Madan Haidara y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ŋaniya siri kɛ ka dugawu kɛ Mali ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka lakanabaw ka laban ka ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka sanga fila ta ka dugawu don kɛ i yɛrɛ ye ni ka sɔrɔ ka baara kunjɛ ni suratul fatiha ani dugawu don ye ka sɔli caya Muhammadul Mustafa ka o ye baara kunjɛ. An bɛ to Bankɔni Jankinɛbugu Sherifla misiriba kɔnɔna na Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyido Sharif Usman Madan Haidara a ye dakurunya 2 sɔrɔ k'o lase Al-Amidou Badi ni Fuseni Keita Ibrahima Kulubali ka kuma galamani na an ka jɛ k'o ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Ladilikan ni jɔyɔrɔ min bɛ na diinɛ na Seydina Hussein y'a dɔn ale fagara cogo min na silamɛ si nisɔn man di a faga cogo la bon ne ka denbaya dɔw y'a kanu a ka tile 40 na u ka kuranɛ kalan ka dalayilu kalan ka o kɛ saraka ye ka taa kira somɔgɔw niw ma ala bɛ se ka dɔ fara u ka hinɛ kan u yɛrɛ sababu la ka hinɛ an bɛɛ la u y'o o ŋaniya siri u bɛ nin baara in na a bɛ san caman bɔ alors bi ta kun ye Hussein ka Arabayina ye kumana silamɛya ka fɛn min b'a la o de ye dɔrɔn ka bonya masegi alakira ma sallallahu alaihi wasallam a y'an kanda ka bila sira min kan a k'a dɔn an b'a fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɔra la an b'o fɛ mɔgɔ o mɔgɔ a ka denbaya la n'o ye tɔɔrɔ sɔrɔ a k'a dɔn a ma bɛn anw ma kumana an bɛ dugawu kɛ a ka denbaya ni a yɛrɛ kun ye pour que ala ka hinɛ an yɛrɛw la o kama ni jɔyɔrɔ min b'a la ne y'a dara ka ye la o dama de don k'a yira kira la anw ma ɲinɛ kɔ an ma ɲinɛ i ka denbaya kɔ wa an bɛ sa i ka denbaya kanu na ani e yɛrɛ Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kanu na an b'an seko bɛɛ k'u ye pour que u ka lafiya fana o de y'an ka ŋaniya ye bon ni o jigiya ye an yɛrɛ bolo ala bɛ sɔn ka hinɛ an na nafa min b'a la ko an bɛ se ka fɛn f'o la a ye dara ka ye cogo la o ye nin de ala sago i sago.
Alaka san nata alako yira bɛɛ lajɛlen na an'an ba tanti Aisha Kulibali kani don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma ka ɲɛsi Imam Useni ma. Halibi an bɛ to Useni a ka fatuli tile 40nan hukumu kɔnɔna na. Silamɛ muso jɛkulu mun sigira an ka jamana kɔnɔ k'a tɔgɔ kɛ Association Féminine pour le Développement de l'Islam. Olu fana ma to kɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen na u ye lajɛrɛba sigi ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsi Imam Useni ma n'ale an kuntigi Mahamadu kisi nɛɛmaba ye ale mɔdenkɛ a ka fatuli tile 40nan ma min kɛra sibiridon Octobre kalo tile 19 san 2019 a kɛra Carrefour des Jeunes soba kɔnɔna na. An ka ɲininikɛla minnu kɛra ko Cherifla Jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ ko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Nin lajɛrɛ min filɛ nin ye n'a bi don ɲɔgɔn dɛmɛ kadara kɔnɔna na a baaraw nun donna ni alikuranɛ belebele kalanni ye. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد. Lajɛrɛba min dun n'a bi kɛ u fɛ san o san jɛkulu min n'an b'a wele ko Association Féminine pour le Développement de l'Islam n'a ko bɛɛ lajɛlen bi don Imam Al-Useni ale ka fatuli tile 40 hukumu kɔnɔna na n'a bi tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɛsin yatimɛdenw ma jango denmisɛn minnu bangebagaw tanyana k'u cinin to u b'a kanu k'u dɛmɛ yasa u kana kɛ kɛrɛfɛmɔgɔw ye. An bɛ kɛnɛ min kan bi o ye ka dɛmɛ don yatimɛdenw ma. Mais ko yɛrɛ hakilina nana an na cogo di i n'a fɔ a dogolen tɛ an si la mɔgɔ min ni i fa tayala ka ban i ka kalanko a bɛ bila problème na an ka tɔn y'a sigi ka an miiri k'a fɔ an ka seko dama yira la an ka dɛmɛ don yatimɛdenw ka kalanko la san o san an bɛ kɛnɛ ni ɲɛnɛmaya ni ye an san 4nan de ye a la an b'a ɲɛnɛmaya fɛnɛ ka bɛn min ma o de ye Huseni ka don ye alayhi salam n'o ye kira mɔdenba ye kira mɔdenba min ni ale soma yɛlɛmala kɛrbalaw kɛnɛ kan an b'a kɛ ka bɛn ale ka don ma barika ɲini kɔsɔn taga Imam Huseni ma ni kɔni an ye a siɲɛ 4nan na an bɛ ka yatimɛdenw ka kalan musaka san o san an b'a di u ma walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ a ye. Alhamdulillahi rabbil alamin yatimɛden bɛ an bɛna dɛmɛ don mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna de ma kalan fanba sara kan ka bɛn min ma san o san i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na nin y'an siɲɛ 4nan de an b'o de dalajɛ ka o d'u ma an bɛna wari min di yatimɛdenw ma wari in ye Allah subhanahu wa ta'ala de wari in don an garizigɛ la Allah subhanahu wa ta'ala de b'a ɲini an fɛ k'a fɔ n'a ale ye garizigɛ di i ma k'i fɛnɛ ka hinɛ Allah subhanahu wa ta'ala ka jɔnw na et surtout mɔgɔ yɛrɛ minnu mago bɛ hinɛ la n'o ye yatimɛdenw ye tɔn y'a kanu an bɛ an yɛrɛ jɛ wari la ka sɔrɔ a nɛgɛ banna dɛ k'a di yatimɛdenw ma wari ye an yɛrɛ de ka wariw ye nka an m'an yɛrɛ jala de k'a di yatimɛdenw ma i n'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala y'a ɲini an fɛ cogo min. Mali silamɛ denmisɛnw ka tɔnba n'o ye Ijuma ye ale ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na a nisɔndiyara nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen in na ni musolaka ninnu fɛ bawo a ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko ani olu ka laɲini bɛɛ lajɛlen ye kelen ye min bɛɛ lajɛlen bi don silamɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ binakun kan. Alhamdulillahi rabbil alamin nin kɛnɛ in a bɛ maa dusukun a bɛ a ɲigi hinɛ la a bɛ maa dusukun fa diinɛ kanu na sabula muso ninnu u y'an hakili jigin k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ka an hakili to yatimɛdenw na maa kelen o kelen bɛɛ lajɛlen ka i ka sinji dɔ walima i balima dɔ walima i sigiɲɔgɔn dɔ o yatimɛ i ka hakili to u ka kalanko kɛnɛyako ani u ka musakaw la. Donc o ye fɛnba de ni bɛɛ lajɛlen ye yatimɛw ta jamana in kɔnɔ inshallah o bɛ kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔ ani gɛrɛntɛ caman k'o wuli ka bɔ hadamaden kan ka d'a kan Ala min y'an da o Ala yɛrɛ y'a fɔ an ye kuranɛ la ko hadamaden ka garijɛgɛ siri k'a caman o ye yatimɛ o ladonbaliya ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Association Féminine pour le Développement de l'Islam nin t'a siɲɛ gale ye a ka nin baaraba n'a ɲɔgɔnnaw kɛ an ka jamana kɔnɔna na sabula laada don u bolo san o san nin waati n'a ɲɔgɔnnaw mana se u bɛ wuli ka Mali yatimɛdenw wɔrɔ ɲini yasa k'u ka dɛmɛ na s'u ma enveloppe olu dili yatimɛdenw ma olu ni dugawutaw olu kɛla nin lajɛrɛ la kunbabaw ye.
Dumanzana Bamako sigida gale ale sifinakaw farala ɲɔgɔn kan ka kuluba sigi ka kɛ fɛn ye ka ɲɛsi u ka sirabako ma ni baara kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛra la ɲinina dumanzana sifinakaw fɛ min bɛɛ lajɛlen bɛ don u ka sirabako dumanzana nafaji ani fajigila nafaji n'a kun tɛ dɔwɛrɛ yasa siraba in a matarafabaw u bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ sira ninnu kan cogo min na ka sabu kɛ sira ninnu u sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen bɛ u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin sira ma an ka ɲininikɛla Abdulkarim Sako ana ka jatala Sedu Ɲari u ye min sɔrɔ ka bɔ yen nɔ an ka jɛ ko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Sira min n'a bɛ bɔ dumanzana nafaji ni ka tɛmɛ fajigila nafaji fɛ o sira jɔdaba ka bon k'i mɔgɔw ka ɲɛnamaya la nka ka kɛ ni sira lahalaya ye degun a bɛ population kan a denmisɛnninw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka wuli ka se k'i ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa tani ka segi o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sira bolibaw ma denmisɛnninw ye u ka nin hakilina min ta ni ka wuli ka se maakɔrɔbaw ma a hakilina a bɛnna dugu ɲɛmaw ma kosɛbɛ kabini maakɔrɔw la. Bawo ka kuma tɛ n'i y'a min a ye ka wara fali la n'a kunkolo b'i yɛrɛ bolo a bɛ faga bɛɛ ɲɛmada ninnu fɛ ninnu kelen da ko ye ni min y'o bɛɛ ka bɔ ka na fara o kan o kɛ baara kɛ baara de mɔgɔ nɔgɔlen la i y'a faamu y'a mɛn mɔgɔ ɲɛ bɔla mɔgɔ la baara de b'a kɛ kuma caman tɛ foyi ɲɛ an ka jɛ ka baara kɛ o de kɛ ni mɔgɔ ɲɛ quoi min f'u ye quoi. Yara bi dumanzana filɛ nin ye u kana to nin dɔrɔn na dɛ hadamadenya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u k'a ɲi a b'a ɲini dumanzanaden bɛɛ fɛ u bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ale ka dugu kɔnɔ kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ ale ka laɲini min o y'o bɛɛ de kɛlɛya de ye. Faamaw k'u hakili to a la an ka sira fila nin dugukunbɛ sira nin pour que walasa a bɛ se ka kɛ gitɔrɔ cogoya min na. A ye n dɛmɛ ka wara faga o k'a sɔrɔ a kunyafan bɛ i yɛrɛ bolo o hakilina de y'a to denmisɛnninw wulila k'a fɔ maa wɛrɛ tɛna u ka sigida baara kɛ u ye o de kama u m'a ni sigi ta u wulila ka fara ɲɔgɔn kan ni ka dɛmɛ ɲini sigida maaw bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa se maa wɛrɛw ma minnu tɛ sigida maaw ye laɲini ye min ye dɔrɔn sira ka se ka labɛn mɔgɔw ka se ka taa ni ka segi kɛ lafiya kɔnɔna na accident dɔ ka se ka bɔ o la. Dumanzanakaw ni fajigakaw yɛrɛ de wulila parce que ka don quartier nin kɔnɔ pratiquement a kun kɛra impossible mɔgɔw kun bɛ taa don quartier de kɔnɔ u bɛ yɛrɛ mɔgɔw ka walidenw kan bon nin de dun ye accès principal ye pratiquement an ka quartier nin kɔnɔna na donc yana an ka wuli ka a kɛ fɛn wɛrɛ an y'a demander an yɛrɛ ka an cɛsiri fɔlɔ walasa mɔgɔw ka se ka don u ka sow kɔnɔna na n'an ko k'an bɛ sira tigɛ pratiquement anw tɛ se ka fɛn ba tɛ yan nɔ k'a fɔ ko o de b'a to n'an ye sira tigɛ ko doni u bɛna u ɲɛsin anw ma k'an ka sira dilan donc fɛn min tun bɛ yen nɔ o ye an yɛrɛ ka wuli k'an cɛsiri fɔlɔ n'an se kɛra min ye an ka dɔrɔmɛ 10,000 ni min se kɛra min ye k'olu fara ɲɔgɔn kan an ka se ka sira nin daminɛ bon ala y'a kɛ ala barika la mɔgɔw y'a faamu mɔgɔw y'u bolo don poche kɔnɔ u ye dɔɔni minnu di minnu ye 20 di minnu ye 100 di u filɛ u ɲɛ b'a la bi u ka o baara de bɛ ka kɛ k'u nafa sisan. A baara bɛɛ lajɛlen denmisɛnninw ka kolabɛnnaw u y'a yira k'a fɔ u sera jamana ɲɛmaaw yɛrɛw ma walasa sira in a bɛ se ka kɛ goudron ye cogo min na ko layirudira u ma k'a fɔ san 2020 kɔnɔna na baara in a bɛna kɛ n'o ye ka sira in kɛ goudron ye. Dumanzana ka bɛɛ cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ nka jeunes de bɛ ɲɛfɛ i bɛ an balima jeunes na o filɛ nin ye an de wulila k'an jɔ su ni tile an bɛ kalo damadɔ an b'a démarche la an sera yɔrɔ caman an sera ministère la an sera primature la u ye layidukanw fana d'an ma k'a fɔ ni ala sɔnna u ye mɔgɔw bila ka na sira lajɛ Ageroti u nana sira in lajɛ ka dugumata sanfɛta ka fila bɛɛ lajɛ k'a fɔ sira in bi mɔgɔ hakɛ min bɛ boli sira in kan mɔgɔ ba yirika de don bon sira in tɛ se ka to dilanbaliya ye o de la o siratigɛ la u ye layidu di an ma ko 2020 n'o ye san wɛrɛ ko ni ala ma basi k'an bɛ goudron sɔrɔ nka dumanzanakaw ka cɛsiri de don cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ an bɛɛ de wulila k'an cɛsiri ka taa a ɲini ala y'a kɛ u fana ye layidu di an ma an b'an sigi k'a lajɛ n'a ma kɛ fana an bɛ wuli an tɛ jigin fo an ka siraba in ka kɛ goudron ye an fana ka lase ka lafiya. Kɔrɔdɔrɔya k'a fɔ dumanzana denmisɛnninw ka nin baara in musaka min donna la a bɛ taa se fɔ miliyɔn 2 a n'a kunkan fɛn na wa nin t'u siɲɛ fɔlɔ k'a baara kɛ n'o ye sira dilanli baara ye. Association Alegria n'ale ka baaraw ɲɛsinnen bɛ bunahadamadenya dɛmɛni waleyaw ma ani u dɛmɛbaga jɛkulu k'u ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma hokumu kɔnɔna na u y'a kanu ka nin surafana dun k'o labɛn ɲɔgɔn fɛ min kɛra sibirido Octobre kalo tile 19 san 2019 a kɛra Bamakɔ dunanjigi soba kɔnɔna na n'o ye Sheraton ye denfaya bɛɛ lajɛlen tun dilen bɛ Yubaba ani Marani n'o ye Aishata Jakite
Traoré ni ka fara maaba caman kan u bɛɛ lajɛlen yira kɛnɛ kɔnɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ musaka minnu bɛ sɔrɔ o bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin denmisɛn minnu bɛ yalayala kari kɔnɔnaw la n'an b'u wele ko gɛribudenu an ka ɲinikɛla Baba Keita nka a bɛ lakale Alamidu Badini fɛ. Association Alegria a n'a cakɛɲɔgɔn ka wuli ka jɔ kɔnɔ n'o ye partenaire technique et financier ye o ye ni surafana dun boloda diinɛ gala wasa ka dɛmɛ ɲini dɔrɔmɛ keleman dɔgɔ ba keleman ca ni k'u kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin geribu kalandenw ma n'olu caman bɛ jɔ an ka sirakunw na o dɛmɛ ka foli na kɛ sabu ɲuman ye san kelen kɔnɔ kalanden maa 50 n'olu y'a kun fɔlɔ ye k'u degi baara la u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo minɛ geribu kalanden maa 1000 olu senna ye nin na san nataw la. An nin diinɛ gala in labɛn yalasa an ka se ka wari fara ɲɔgɔn kan minnu sera ka wari minnu di n'an ye wari minnu sɔrɔ à travers ça an b'a essayer ka denmisɛnninw don école la minnu si tɛmɛna école kan an bɛ essayer k'u don centre de formation na an bɛ dɛmɛ ɲini u fɛ kosɛbɛ parce que an y'a lancer an sigilen bɛ k'ulu de kɔnɔ olu de ka na appuyer an kɔni ye lancer ta an sigilen bɛ k'ulu de kɔnɔ yalasa an kɔni lettre sɛbɛn u bolo ka bila u ka baarakɛ yɔrɔw la. Donc an sigilen bɛ yalasa u k'an dɛmɛ n'an sera k'u sensibiliser wagati min na an bɛna effectuer comme c'est une phase pilote daminɛ de don an bɛ 50 enfants ta k'u réinsérer dans le cycle scolaire normal donc an bɛ dɔw don école la ni minnu tɛmɛna école la don na an b'u don centre de formation na yalasa u ka se ka baara kɛ baara min bɛ se k'u yɛrɛ balo u bɛ se k'u yɛrɛ balo baara la cogo min na quoi o bitu yɛrɛ y'o de yalasa u ka bɔ sigi u ka bɔ sirada yɔli la. Malidenw fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka solution sɔrɔ a la. Ma fɔ k'a bɛ ban bi a bɛ ban sini mais n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma solution de bɛ ko bɛɛ la o n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ ban o an bɛ se ka ni mɔgɔ ninnu traquer fo ka taa a kunbakun minɛ o fɛnw ye dɔɔni de du jour au lendemain o tɛ se k'a ɲɛnabɔ o. Kɛnɛ denfa kɛlen kɔ k'a ka nisɔndiya yira ka sanga ni association Alegria n'a cakɛɲɔgɔn ka ni wuli ka jɔ ye a ye jamana faamaw wele ka taa ni hakilina sugu kɔkɔrɔma dɔɔni ma. Kuranɛ kalan foyi tɛ tɛmɛ o kan foyi t'o bɔ diɲɛ kɔnɔ mais ka fana ka baara dɔ kalan pour que ka i dahirimɛ k'a ɲini a ɲini an b'an fɛ an k'an ka diɲɛ ɲini komi an tɛ sa an b'an ka lahara ɲini komi an bɛ sa sini donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka association in dɛmɛ a bɛna mɔgɔ 50 ta u k'a dɛmɛ ka a ka musagaw nɔgɔya ye cogo min ani n'a sera ka dɔwɛrɛw fana ta pour que doni fo ka taa kow ban o k'a sɔrɔ kɔni talibew ani an b'a fɔ cogo min morikalan kuranɛ kalan a ka se ka dɔn an ka kalan yɛrɛ la o ka fisa denmisɛnninw ma o b'u kisi fɛn caman ma a bɛ jamana fana yiriwa ni denmisɛnninw kɛra u bɛ bolola baara dɔn a bɛ jamana ka sɔrɔ ta ɲɛfɛ. Hakilina jigila an m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni surafana dun mun n'a bɛ dɛmɛ ɲinili ko fɔ sefa wari $3 n'a kun kan fɛn o de sera ka fara ɲɔgɔn kan senfɛ wa layidu caman fana tara wa mun y'an ka dɔn ko seko tigilamaw ye olu tun bɛ yen nɔ jama ka nisɔndiya kama. O fana b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Konowari jamana kono fanga ɲini dɔ PDCI ana ma ɲɛma Arikuna Bedie dimanche Octobre kalo tile 20 u ye ɲɔgɔn bɛɛ belebele labɛn Konowari dugu bala ya musokoro yɛrɛma hɔrɔnya tutigɛba jamana ɲɛma fɔlɔ Felix Ufete Boigny faso la mɔɔw bɔra Bayirika ka ye kɛnɛ kan Arikuna Bedie ka fanga ɲini dɔ min kɛn bɛ fanga sinamatɔn ye bi ka sabu kɛ ani Alassane Dramane Ouattara ma se ka bɛnko la jamana kuntigisigi kalata nata kunga a kun ye wele bila Laurent Kudu Gbagbo ka fanga ɲini dɔ walikele a fangele min bɛ Laurent Kudu Gbagbo nɔfɛ FPI o ma ɲɛmaw fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan Arikuna Bedie kɛtɔ ka kuma ta a kanubaw ɲɛna a y'a yira k'a fɔ u ka kunu u ka wuli k'u jɔ ka ŋwara da jagoya fanga ɲɛ ko bɛɛ k'i jija ka sabu kɛ n dɛsɛra k'o tɛ PDCI kɔnɔ ni bɛɛ y'i cɛsiri siraw bɛɛ PDCI bolo ka se ka fanga sɔrɔ san 2020 jamana kuntigisigi kalataw la a sɔrɔla ka Alassane Dramane Ouattara ka baarakɛlenw sɛbɛkɔrɔ Buruja kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna gɛtɔrɔ minnu dara Alassane Dramane Ouattara fɛ a ko gɛtɔrɔnko tɔgɔw do ka sabu kɛ gɛtɔrɔ ninnu jɛmango ko maa minnu y'a mata mabaw ye k'u bɛ degu siya bɛɛ lajɛlen dɔ la Arikuna Bedie y'a yɛrɛ k'a fɔ PDCI ka laɲini ye maa o maa minɛna politiki maa la Konowari fanga fɛ
i ka bila i kɛra maa nana masumanen ye i kɛra surasi ye k'a bɛɛ lajɛlen ka bila hali minnu fɛnɛ minɛn bɛ diɲɛ serekena ni kasow la o ye lorankudu gbago ni Charles Labilegude ye k'u bɛɛ lajɛlen ka bila o kɔrɔfɔ jara FPI lakaw ye minnu bɛ lorankudu gbabo nɔfɛ bawo o maa caman kun bɛ kɛnɛ ka ye musokoro dimanche octobre kalo tile 20 o ɲɛmaya kun bɛ Aswa Adu bolo ale ye FPI secrétaire général ye a ye kuma ta k'a jira k'a fɔ a bɛ Henri Konabe wale ɲuman dɔn a ka wulikajɔw ni cɛsiriw la min bɛ se ka to ani lorankudu gbabo bi fara ɲɔgɔn kan ka kɔnɔwari jamanadenw segin ɲɔgɔn mɔ ni ka bɛn ni basigi boloda jamana kɔnɔ Guillaume Soro fɛnɛ ka nɔnabila kun bɛ kɛnɛ kan ni o ye Soro Kanigi ye ale fɛnɛ ye kuma ta ni ka wale ɲuman dɔn kɛ Bedie mɔ PDC ka kɛnɛ in kɔni a jama kun ka ca. Tunisikaw ka fanga ɲini dɔ min kɛ mɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri a yɛrɛ ka ennada a ma ɲɛmaw ye dantigɛli kɛ k'a fɔ n'a ma ɲa ko jamanakuntigisigi kalataw kunjɛra ka wasadensigi kalataw kunjɛ olu ka fanga ɲini dɔ de ye wasaden fanba sɔrɔ wasabilo kɔnɔ o kumana ka di u ye ni minisiri ɲɛma kura bɛ sugandi jamana ɲɛma kura ka yasasayɛ de fɛ a minisiri ɲɛma ka sugandi u ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ ennada fanga ɲini dɔ ɲɛmaya so u ye dantigɛli in kɛ ka bɛn ni dimanche octobre kalo tile 20 ye babu sentigi ni o ye Abdelkarima Aruni ye ale y'a yira k'a fɔ jamana sariya yɛrɛ de kɛmɛ ka kow dila o dilacogo la maa min ma na wasaden caman sɔrɔ a ka ca la minisiri ɲɛma bi bɔ e de ka fa fɛ kalata labɛnni jɛkulu izi dun ka jaabi bɔlenw ye a jira k'a fɔ ennada ka wasadenw ka ca ni tɔw ye wa sariya fɛnɛ kɛmɛ k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma kɛlɛ k'i jɔ jamanadenw ɲɛkɔrɔ k'i kali ka yasasayed dɔgɔkun kelen de bɛ a bolo sariya kɔnɔ k'a ɲini ennada ɲɛma Rachida Ghannouchi fɛ a ka maa dɔ jira a ka maaw la a b'o ta k'o kɛ minisiri ɲɛma ye Tunisie wasabilo ye a yira k'a fɔ ka yasasayed jamana ɲɛma kura bi jɔ araba octobre kalo tile 23 k'i kali jamanadenw ye jamana jɔli la ka yasasayed ni maa dɔnnen bakun dɛ maa kalannen bakɔnin don bawo sanfɛ kalankaramɔgɔ don sariya ɲɛdɔ mangana don a kun dan kun bɛ sigina fiɲɛ bɔ la a si bɛ san 60 ani san 1 na danaya dara ale de ka jamana de fanba fɛ ni ka ban jamana ɲɛmaakɔrɔw bɛɛ lajɛlen la 100 sarala 72 ni ɲari o Tunisie ka den de y'a sugandi ni ka bila Nabil Karoui ɲɛ o min ye nafolotigiba ye ni jabaranizobatigi fɛnɛ don n'a kun bɛ kaso la kalo kelen de fɛnɛ bɛ ennada fanga ɲini dɔ bolo n'a ɲini n'a fɛ jamana ɲɛmaakura fɛ k'a ka minisiri ɲɛma dɔ di o k'a kɛ minisiri ɲɛma ye a ka fanga kɔnɔ ni kalo kelen dafara ka sɔrɔ a ma maa sɔrɔ a bi daga ye kalo kelen wɛrɛ ka fara a kun a ka ɲinini kɛ a ka maaw la. Mozambikikaw fɛ fanga sinamatɔ min bɛ wele ko Renamo a ye wele da sibiri ka ɲɛsin Mozambiki ma ɲɛmɔgɔw mɔ jamanakuntigisigi kalataw minnu kɛra octobre kalo tile 15 tɛmɛnen ni jaabiw bɔli bɛ ka labɛn ko ka jaabi bɔli bɔ a mɔ ka sabu kɛ fɛn minnu kɛra kalata in ɲɛkɔrɔ ko bɛn daw tɛ Renamo fanga ɲini dɔn fanga sinamatɔn don a yɛrɛ kun gɛn kun bɛ mamurutilen jɛkulu ye ka mugu ni kisɛ ta k'o banamini ani fanga cɛ kabini san 1975 ka na se fɔ san 1992 mɔ a kɛmɛ ka muruti bolo da fanga mɔ nka kɔsa in na tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛ dɔ la uti kalo tɛmɛnen o kɛra sababu ye k'a jira fan filaw bɛɛ lajɛlen la an ka mugu manga da baara ka kɛ bɛnkan fanga sariya kɔnɔ ni ma ɲɛ k'i bi fanga ɲini ni kalata ye tɛgɛnɔbila kɛra o bɛnkan sɛbɛ min na o de kɛra sababu ye ni Renamo fɛnɛ sɔnna k'i sen don jamanakuntigisigi kalataw la nka octobre kalo tile 15 kalataw minnu kɛra ko bɛn mali caman kɛra yan'a don cɛ barisabu ka da ka niw tiɲɛna maa sale tari jɔ maa tanna ka ban wa kalata yɛrɛ jateminɛbaa dɔ fara Renamo fanga ɲini dɔ ye a yira k'a fɔ olu ka maa ɲɛma fila fɛnɛ bɔnɛna u nina jamana mara dɔ la kɛrɛnkɛrɛnniɲana musolakaw ka jɛkulu Renamo kɔnɔ o ɲɛma o n'a furukɛ tuma min na olu bɛ ka yala ka kalata kɛcogo ɲɛfɔ u kanubaw ye dɔw bɔra u ni fa dɔ cɛ ka na mugu ti u la mɔbili kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen kɛ ɲindi ye o kɛra jumajan dɛmɛni o kumana olu kɛmɛ k'u bolongɔniden ɲɛsin jamana ɲɛma n'a ka fanga de mɔ lakana tigilamaw bɛ olu de ka bolo kan kalata jateminɛba minnu kɔni bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnniɲana nansaralatɔnba Union Européenne o ye sigi dɔ kɛ ka jira k'a fɔ kokolo minnu kɛra yanni kalata ka kɛ ko bɛn daw tɛ wa u b'a ɲini fanga fɛ fana a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ minnu fɛnɛ kɛra ko kɛbaw ye ka sɛgɛsɛgɛliw bolo da u bɛ se ka minɛ k'u ɲangi cogo min.
Sudan du Sud jamana kurani nyama dangari yak mashara ngunya jirawla ka fo abido Sudan du Sud jamana kurani faba juba kono adona fani jamana nyama Salva Kiir ye nyonye animi inde ka se ka nyonga boni kuma be ubi mugu bana mini uni nyonje ni jenselegena ni Toma Nations Unies ke meki dadu ni nyonje bisiki ka fo ni bengan ndegeno blalila riyak mashar ni Salva Kiir kele ko fe ka nyonye bara kono dimashi ukwa mako wiklo abora ka dandigeleke ka fo femi me ka kolokolo ko november kalo leta ani fla ko bike jamana nyama ya sodo sigido ye singa mimbi aleka fa mauni jamana nyama Salva Kiir ka fa mo faranyonga ko etna do Allah uyanyi nga munaitidu akoko do nyesranya de do bawo labe mu masabati kaseka gouvernement zigi singa mimbi aleka fani jamana nyama Salva Kiir ka fa faranyonga jenselegena ni Toma Nations Unies mi na be nyon veta maina uluko kuba sega ayu nyininga ko yala munde kelengamo filimi nyu soro donde menu na uba fe ka sega filikele kadi ale de ko kale ni Salva Kiir kumana umaseka be halada surasiya okanga kila chogo mina uninyonje umabe oka polisiya beti marabulo minu ndanje ubeka titi jamana nyama Salva Kiir fe ale ni Salva Kiir manyomva mu oshila ubiseka faranyonga ka jamana nyama ya so kelenzige chukudi orapo imvole mabe Ameriki ka ukala sigidemo jenselegena ni Toma Nations Unies kono ni oye kele crafti akoni ngoni nye kumashuli ko ye ninde kuna funi ndumanye olu fambe nga ale ko ni memindo Sudan du Sud jamana nyama na jaru ye ubiseka nyomva mu ka beka doka kaseka jamana boni njugoni ina kwana mana tege dauda ka ndenei jenselegena ni Toma Nations Unies nyama ya so conseil de sécurité maminu na be nyomva ta mana Sudan du Sud fa bala juba ubina laje kasika fo wore nudo hani jamana nyama Salva Kiir ni nyonje halibu ubiseka benjugumi. Bi bamanangan kunnafoni be kunceni farigolo ɲɛnɛgɛ Mali samata sɛgɛ denmisɛnw olu ye sebaya sɔrɔ Moritani kaw kan 2 ani kanankolo min kɛra Bamakɔ faba kɔnɛ na karido Octobre kalo tile 20 san 2019 a kɛra stade Omnisport Modibo Keita la aw bɛ kɛ sabu ye Mali samata sɛgɛ denmisɛnw u k'u ka biye sɔrɔ ka taa Cameroun san 2020 kɛnɛ kan an ka ɲininikɛla Abubakar Traoré a n'a ka jatala Nuhum Kone Cherifla jabarani so togola u yimi sɔrɔ an ka jɛko ɲamada Mali samata sɛgɛ minnu bɛ ballon tan so olu kɔni ni Mauritanie équipe kun bɛ ɲɔgɔn na min kɛra stade Omnisport Modibo Keita la kari tɛmɛnen ni Mali donfini no o ye nɛrɛ dolanci kɔni kɛra dolanci gɛlɛnba ye tɔn 2 ani ɲɔgɔn cɛla la ka sababu kɛ depuis match aller ni dolanci banna fu ani fu Mauritanie kaw fɛ nɔ kɔma segin na équipe 2 bɛɛ lajɛlen kun bɛ fɛ ka sebaya sɔrɔ min b'a to u bɛ se ka qualifier ka taa CHAN o kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na dolanci daminɛ Mali ɲɛfɛmaw sen d'a ma ja jɔda la ka sababu kɛ u ye dolan damadɔ sɔrɔ min bɛɛ lajɛlen kun bɛ se ka kɛ cɛlu ye nga ballon tɛmɛra kɛrɛfɛ an bɛ to o sigi la fo kana se sanga 42nan ma Mali bɛna cɛli sɔrɔ ka don Mamadu Kulubali fɛ min ye Solomani Kulubali ka baara ɲumanba dɔ fɛ kinibolo yan fan fɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ bila o kan sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnnen min ye Mauritanie équipe o bɛna dɔ fara u ka wulikajɔ fanga kan u jɔcogo bɛna ɲɛ terrain kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye u ka se ka Mali défense sɛgɛn kosɛbɛ nga o tɛna foyi bɔ sɛdenni sɔngɔ la fo sanga 83 wagati Ali Dese Sisoko ale bɛna Mali ka bi 2nan sɔrɔ ka don kufɔrɔ ɲumanba dɔ de bɛ banamini kana n'a bi sen bila la ka taa cɛlu kɔnɔna na 2 ani kanangolo ka taa Mali kanu na dolanci a bɛ bila o kan m'an coach fo ka barikada n'an ka équipe tɔw parce que coach an bila système na an sa ka pratiquer o de nana ni victoire ye quoi inchallah wa bon bɛɛ b'a dɔn ballontan a ma nɔgɔ parce que les 15 premiers temps bɛɛ b'a dɔn ballontan a ma nɔgɔ mais an sera k'an saisi an sera ka bi kelen dɔ la an ka ballontan tɔ nɔgɔya an bolo quoi. Bon vraiment ballontan daminɛ gɛlɛyara an kun pressé don ka bi d'u kun vraiment an y'a ye an bɛ ka biw jɛ an y'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an kana bila u ka piège kɔrɔ an ka calmer an ka ballon ta bi bɛ na a tant que supporter bɔra ka na cogo min na an bɛ bi d'u kun vraiment an continue ta an bolo di ɲɔgɔn ma ala y'a kɛ an taara bi kelen d'u kun u hali bi an y'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ko an kana presser n'an ma match de piège do vraiment n'u ye un but dɔ kan match bɛna taa gɛlɛya an y'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka deuxième but do cogo min na. Je pense que an bɛɛ lajɛlen tugu la ɲini de réellement Mali ka qualifier ka taa CHAN na ala y'o nɔgɔya an ye je pense que an bɛ ala fo ka barika da gɛlɛya ye jagoya ye parce que n'i y'a lajɛ ale équipe min bɛ jouer k'a fɔ équipe denni fɛnɛ tɛ Mauritanie bɛ yɔrɔ min na bi Mauritanie bɛ ka progresser énormément an tun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ match tɛ nɔgɔya. An b'a fɔ maaw ɲɛna sa Mali ka nin sebaya min filɛ nin a bɛ kɛ sababu ye ka qualifier ka taa min ye championnat d'Afrique des Nations kɛnɛ kan n'u k'a ma ko CHAN n'a bɛna kɛ Camerounikaw fɛ yen nɔ san 2020 wagati an bɛ dugawu de kɛ an ka samata sɛgɛw ye. O fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na min bɛnna kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka lase aw ma ka kɛɲɛ ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn laseli wɛrɛ kɛnɛ kan.
Merci.